Foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw ni yantuma o bisimila Mifa production ka kunnafoni di kɛnɛ kan bi juin kalo tile 30 san 2024 an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale kun ye tagama kɛ ni ka taga Burkina Faso jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na a ka ni tagama in senfɛ an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ ani olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Mali lahalaya kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ olu ko ka foli b'a lase Burkinakaw ma ko sababuya kɛ ko u bɛ ka janto kɛ u la kosɛbɛ hukumu kɔnɔna na o ye a laɲini an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ fɛ hali bi ni jɛn a ka se ka sinsin cogo min. Semaine di numérique ale baaraw ta ko filanan kun daminɛna an ka jamana kɔnɔ juin kalo tile 25 ni ka a kun cɛ a 27 la a kɛra CICB la Bamako kɔnɔna la a kɛnɛ kan min ye an ka jamana ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale kun bɛ ka fara an ka kunnafoni taabolo sirakɔrɔ o ministre min ye Niger ani Burkina ta ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan a baara ye o daminɛna ni an ka jamana o jɔnjɔn ye ministre ninnu u bɛɛ lajɛlen ye o hakilinata de kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka kunnafoni taabolo sirakɔrɔ o ministre ale da sera kɔrɔfɔ caman ma a kumana kunnafoni o nafa kan ani AES ni o ye Niger Mali Burkina Faso olu ka jɛɲɔgɔnya baara kunnafoni sira fɛ a kumana o fana kan wa k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan fana kalanso dɔ o bɛna dayɛlɛ Mali kɔnɔ minnu ka baara bɛna ɲɛsin kunnafoni taabolo sirakɔrɔ olu ma wa min internet ye fana walasa o bɛ se ka cari Mali fan bɛɛ lajɛlen la cogoya min na o ye fɛɛrɛ sigi sen kan o ko ɲala n'o bɛ taga bɛn 1000 o jate ma min bɛ ta kayi ka tɛmɛ diboli fɛ ani an ka jamana marabolo olu yɔrɔ caman na a kɛnɛ kan an ka jamana seko ni dɔnko baarakɛla don n'a bɛ fɔ olu ma ko assemblée instrumentale o mɔgɔ olu ye dɔnkili da AES mɔgɔ la kan 3 la ni o ye bamanankan ka fara mɔsikan ani Niger kan o fana na o ye o da a kɛnɛ kan an ka ministre ka ladala lajɛ min bɛ to ka kɛ araba doyan fɛ min ye araba tɛmɛnen ta ye juin kalo tile 26 la ministre mun ka baara ɲɛsinnen don nafoloko ma ni o ye Ali Useni Sanu ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko UEMOA mɔgɔw k'u kan ka na Mali la juin kalo tile 25 nata la o bɛna kuma fɛn caman kan ni o cɛ la o dɔ bɛ kuma san 2023 olu baaraw kan o bɛ kimɛli kɛ o koɲa kan. Mauritanie ministre mun ka baara ɲɛsinnen don ka jamana u lakanali ma ni o ye général de division Anana Olosidi ale kun bɛ an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 26 tɛmɛnen na a ka nali kɔnɔna na an ka jamana ministre dɔ ni o ye colonel Sadio Kamara ye ani o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o tɛmɛlen kɔfɛ o tilala ka u kun ɲɛsin an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ o jabala ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye nka u ye ni lajɛ kɛ u yɛrɛ dama o ni ɲɔgɔn cɛ nka a ladɔnnira k'a fɔ ko lajɛ a bɛ boli hukumu min kɔnɔna na o ye Mauritanie ale ni Mali o bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka se ka u ka dancɛ ka o lakana ani ka banbagacikulu ka olu yɛrɛ kɛlɛ ni ka tila ka bɛn sinsin Mauritanie ani Mali ani ɲɔgɔn cɛ. An ka cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ani farafin yiri koɲa ɲɛnɛbɔli ma n'o ɲɛmɔgɔba ye professeur Rokia Sanogo a yirala k'a fɔ ko hectare 1 o tara ka di a ma o hectare 1 o yɛrɛ la min yiri 200 o de bɛna se ka bila o kɔnɔ. Mali kunnafoni dila dɔ n'o ye Yiri Bokoum kabini juin kalo tile 8 tɛmɛnen ale kun ɲɛma tununa dɔgɔkun 3 o tɛmɛnen kɔfɛ a ladɔnnira k'a fɔ ko Yiri Bokoum ale sera k'a lasɔrɔ juin kalo tile 27 tɛmɛnen na n'o kun bɛnna alamisa ma a yirala k'a fɔ k'a kun bɛ bolo dɔ kan ni ɲininkali kun bɛ ka tinko a la. Dɔgɔkun tɛmɛnen na sanfiɲɛba minnu welela o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni kɛ arajo so dɔ kɔnɔ ni o bɛ 26 mars fanfɛla la n'a bɛ fɔ o ma ko arajo Nura FM n'ale ɲɛmɔgɔ ye Madu Konate nka ala barikala mɔgɔ ma tɛɲa a koɲa in na. An bɛ taga kokan kibaruya la Italie jamana kɔnɔ u ka marabolo yɔrɔ dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Rome
furu min yɛrɛ kɔnɔna na endu minnu bɛ Latina o mara la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 500 olu de bɔra juin kalo tile 25 ne ka u ka nisɔngoya yira ko sababuya kɛ u tɔɲɔgɔn dɔ u ka fagali koɲa ye ni o kun ye Satnam Singh ye ale kun ye baarakɛla ye furu dɔ kun kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Borgo Santa Maria o fagara dɔgɔkun tɛmɛnen na o kun kɔnɔna na o ye wuli ka jɔ kɛ walasa da bɛ se ka sago ni waleya ninnu na cogo min. Al Hassan ale ye banbagaci kulu dɔ o ɲɛmɔgɔ ye ni o kulu in a bɛ fɔ o ma ko Ansardine CPI ni o ye Cour pénale internationale ye olu mɔgɔ ye sɔnna ma k'a fɔ k'a kun sen bɛ binkali wale dɔ la min kɛra Tombouctou mara la n'o kun kɛra dansago wale min kɛra san 2012 ka taa se san 2013 ma. An bɛ taga Bolivie a yirala k'a fɔ juin kalo tile 26 tɛmɛnen na u ka jamana général dɔ ni o ye José Zuninga ye ale kun bɛna fangadafiri wale kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma o kun kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni général Masina ko tɛgɛ dara a kan ani a dɛmɛbagaw olu caman fana ko o sɔrɔla ni olu cɛla u ka ji jukɔrɔ kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmɔgɔba ale yɛrɛ kun bɛ o mɔgɔ minɛtaw u la a yirala k'a fɔ fana ko ni waleya in senfɛ min ye civil mɔgɔ 14 olu joginna Zuninga ni général Masina ale ka minɛli tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkaliw kɛlen ka tinku a la a y'a ladɔnniya k'a fɔ ale kun bɛna fangadafiri waleya min kɛ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ o de ye a bila a la ko sabula o kun ye a laɲini a ka se ka tɔgɔ sɔrɔ ni ka kanu kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔ k'o de kosɔn ale ye ni waleya in kɛ nka ni général ka ni kuma in mɔgɔw ma kala sɛmɛ a la. Ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoni na an bɛ foliba lase aw ma aw ka kulomajɔ ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala k'an ka jamana ka a basigi ha k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.